Aw bisimila donfini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago be tisi kalalenw na walima n'a be fɛ ka tisiw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu be nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago be qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata min ye mars kalo ye ale ye tile 12 sɔrɔ san 2024 limanaw ladala jɛmukan min bɛ sigi aw ye don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nin an sigilen o kɛnɛ ka min y'aw ka kunnafoni sɛbɛnw ye gafe minnu bɛ fasiri kunnafonidilaw dama dama fɛ olu ka wulikajɔ de don ka se ka jamana kunnafoni fara ɲɔgɔn kan gafew kɔnɔna la limanaw an b'u fara ɲɔgɔn kan ka na u lakale aw ye nin waati in kɔnɔna la o kumana an b'aw fo dantɛ foli min na minnu bɛ k'an lamɛn radio joliba sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso ani Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen sabu an lamɛnnen don Canal Plus kan o kumana n'i y'o kɔri i mana kɛ diɲɛ fan o fan numéro 589 i bɛ se ka radio joliba lamɛn télévision joliba fana ale bɛ Canal Plus kan nin waati in na diɲɛ fantan naani fo ka taa se Mali Vision ma limanaw nin bɛ an ka kunnafoni siraw ye hali bɔlɔlɔw fana sanfɛ an ka page Facebook min ye page YouTube ye Joliba TV News ani Joliba FM limanaw an b'a fɔ ɲɛna aw danse nin bɛɛ lajɛlen kan o kumana gafew bɔra limanaw gafe minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan o bɛ tali kɛ l'Indépendant, le Soir de Bamako, le Challenger, Info Matin, Mali Tribune fo ka taa se Nouvelle Horizon ni fasidi sɛbɛn ninnu an bɛna jija ka ninnu lakale aw ye ka bɛn ni waati kofɔlen ye limanaw an b'a daminɛ ni min ye o ye l'Indépendant ye l'Indépendant kumana a ko min bi tali kɛ nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ politiki tɔn dɔ bɛ yen u k'a ma ko Alternative pour le Mali awa ale ko farancɛla fanga ɲɛmɔgɔw k'u ka lajɛ kalata min ye politiki tɔnw ye k'u ka lajɛ u ka fara ɲɔgɔn kan u ka kuma farancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se ka kalataw boloda kuma in bɔra maa min da o ye bɛrɛbɛrɛ tɔn ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Mamadu Tarawele Mamadu Tarawele dɔw yɛrɛ k'a ma ko Ura ale tun bɛ min ye Arazbac ale ka kiiritigɛyɔrɔ la o kɛra kunungo Bamako kunungo tribunal commune 4 nka fɔ min ye Ura ye awa kɔni kumana a ye ɲɛfɔli kɛ min ye kunnafonidilaw ye ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ min bɛna kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ n'u kama ko dialogue intermalien awa ko maaw k'u jija o senfɛ u k'a ɲini farancɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ kalata min bɛ yen n'a a waati bɔra a dɔgɔkɔrɔ n'a a waati ma se ka fɔ a la fɔlɔ ko k'a lajɛ o ka fɔ o kɛnɛ kan ka min ye jamana ɲɛmɔgɔw ladɔnniya k'a f'u ɲɛna ko waati dɔ sera Mali tɛ se ka kɛ jamana ye jamana min bɛ yen n'a a bɛ bɔ sankolo la ka cun dugu ma jamana min bɛ yen ni awa u yɛrɛ ka jate la Mamadu Tarawele Ura a bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na u ka jate la ko jamana marabolo bɛ cogo min na a ma olu ja wa olu bɛ fɛ ka min fɔ o ye k'a fɔ sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la nin ye sɔrɔdasi ninnu kuntilenna ka di u ma awa u ka se ka jamana ta ba la walasa min ye a kalataw ye o ka se ka kɛ an ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la o ye Mamadu Tarawele Ura n'o ye Alternative pour le Mali a ka kuma ye waati min na a tun bɛ Mohamed Isu Bacili Arazbac ale ka kiiritigɛyɔrɔ la n'i ye jateminɛ fana kɛ limanaw politiki tɔn min ni ayiwa maa bɛ se k'a fɔ politiki tɔn tɛ nka ale bɛ Imam Mahamudu Diko ale ka hakililaw de lafasa u k'a ma ko association coordination des mouvements et associations sympathisants de l'Imam Mahamudu Diko semasi cira min ye jamana ɲɛmɔgɔw fɛ semasi cilen kɔ semasi tɔndenw ko k'u tɛna u sigi k'u bolo da u sen kan k'u n'a fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min ye sariya bɛ taa ni sira o sira ye min b'u yamaruya ka se ka u ka tɔn in ka lawuli kokura sabu ko u ka jate la nin kɔni ye sariya sɔsɔ ye sariya sɔsɔra olu ka tɔn citɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye semasi ye conseil des ministres min kɛra awa mars kalo tile 6 tɛmɛnen in na ni semasi yɔrɔ ale yɛrɛ bilala sen kan san 2019 décembre kalo de la u ka ɲɛma n'o ye Yusufu Daba Jawara ye olu kɔni ko k'u tɛna u bolodaw sen kan ka nin ko in lajɛ association mouvement association et sympathisant de l'Imam Mahamudu Diko minnu bɛ tugu
ka Imam Mahmud Diko ka hakilila lafasa ko wa olu bilala senga olu kɔni bɛ jamana fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ jamana kɔnɔ u b'a lafasa o bɛ jamana bonya jamana sariya u b'olu bonya ko cogo di jamana ɲɛmɔgɔw bɛna olu ka tɔn ci nin cogoya la nka yɔrɔ kun fɔra la jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ fɛ u ko nin tɔn in a sigira tɔnko de lahalaya kɔnɔna la ko nka tɔn in tilala ka yɛlɛma ka kɛ i b'a fɔ politiki tɔn ka tila ka bila furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw la fɛn fɛn ye kumaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalata min bɔra dɔgɔkɔrɔ n'o ye jamanakuntigi kalata ye n'o tun kan ka kɛ février kalo tɛmɛnen yɔrɔ u ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Yusufu Daba Jawara ye ale kɔni ma tɔ si to furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw la a ko nin tɛ se ka kɛ kalata bɛ se ka boloda cogo di ko k'o bɔ o dɔgɔkɔrɔ ko nin kɔni ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw bɛ fɛ ka to fanga de la o n'a ɲɔgɔnna caman hali u bɛ ka maa min yɛrɛ ka hakilila lafasa n'o ye Imam Mahmud Diko ye limanaw ko kuma dɔ la ale yɛrɛ ko fo kalata ka boloda ko tɔn in sigira min kama o ye association de don nka ka yɛlɛma ka kɛ bɛrɛbɛrɛ tɔn n'o ye politiki tɔn ye ka tila ka kuma wɛrɛw bɔ a kɔnɔ k'o tɛ u ka sariyaw kɔnɔna la o de la jamana ɲɛmɔgɔw ye tɔn in ci o kɛra conseil des ministres ministres ka ladala ɲɔgɔn min kɛra o donko yɛrɛ ko kɔni ma bɛn semasi tɔndenw ma olu ko k'u tɛna sigi k'u bolo da u sen kan k'u na sariya sugu bɛɛ lajɛlen ɲini walasa u ka tɔn in a ka se ka segin a yɛrɛ ma i n'a fɔ fasiri bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na limanaw min ye wajulikɛla min bɛ yen n'a ale k'u minɛna a ka kumakanw nɔfɛ Banjugu Tarawele ko a bilala kalo 2 kaso kɔfɛ Imam Banjugu Tarawele kununko ntɛnɛn mars kalo tile 11 ale ka kiiriw tigɛra min bɛ kalo 18 o de kun dara a kunna Mali sariya tigilamaw fɛ kalo 16 ɲɔgɔnna a bɛna fɔ a y'o kɛ ni ye jateminɛ kɛ a bɛna fɔ waati min kun dara a kunna a y'o yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ kasolasigi la ka ban o kɔni b'a jira k'a fɔ kaso min kun dara a kunna o banna nka ko a bilala kununko a kɛlen ka o kasolasigi kɛ min bɛ sefa wari 100,000 k'a fɔra ko k'o sara a man di ye ni ye jateminɛ kɛ Imam Banjugu Tarawele yɔrɔ jalaki min binna ale kan o ye k'a fɔ kumaw bɔra da kuma minnu bɛ yen n'o bɛ jamanadenw su ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka walima ka wulikajɔw sabati i n'a fɔ wajulikɛla min yɛrɛ n'o ye Suala Bayaya Hayidara yɔrɔ ale fana kun jalakira nin ko kelen na k'a ye jamana tana fɔ n'o ye atteinte au crédit de l'État ye ko sunkalo daminɛ in kɔni jara ninnu na sabu u bilala ka bɔ kaso la limanaw fasiri l'indépendant ale ni Soir de Bamako bɛ ɲɔgɔn dafa kuma in na ɲɔgɔn dafa yɔrɔ ye yɔrɔ min ye o ye k'a fɔ min ye au conseil islamique ɲɛmaaba n'o ye Cherif Ousmane Madani Hayidara ninnu ka bilali la ɲininkali de kɛlen bɛ n'a sɔrɔla min ye Cherif Ousmane Madani Hayidara y'a bani ale ma ale jɔyɔrɔ ma bonya nin ko in na kosɛbɛ walasa n'i y'a lajɛ wajulikɛla Suala Bayaya Hayidara ka fara Imam Banjugu Tarawele kan min ye fasiri l'indépendant ni Soir de Bamako bɛ ɲɔgɔn dafa kuma in na ko kunnafoni min dira bi n'a kɛra kunnafoni a jara bi diinɛ ɲɛmaaw ye kosɛbɛ limanaw Imam Banjugu Tarawele kununko ntɛnɛn mars kalo tile 11 ale bilala yanni o cɛ tile damadɔ wajulikɛla Suala Bayaya Hayidara ale fana bilala yɔrɔ ale kun minɛna min ye décembre kalo tile 20 tɛmɛnen k'a fɔ ko a fana ye dankari kɛ jamana la ne ye jateminɛ kɛ min ye maa fɔlɔ ye Banjugu janvier kalo tile 5 tɛmɛnen ale kun bilala kaso la walasa a maa fila bɛɛ lajɛlen kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Soir de Bamako kɔnɔna la ko dɔgɔkun 2 u bɛɛ lajɛlen ka bilaliw kɛra ka tugu ɲɔgɔn na fasiri ye ɲininkali kɛ a ko mun de kɛra ka ninnu ka bilali tugu ɲɔgɔn na nin cogoya la dɔw kɔni ma siga k'a fɔ fiyewu ko min ye haut conseil islamique ɲɛmaaba in ye n'o ye Cherif Ousmane Madani Hayidara yɔrɔ ale tun bɛ taama na kalo 4 ɲɔgɔnna a y'o kɛ jamana kɔ kan l'américain jamana kɔnɔna la a nanen limanaw ninnu ka bilali tugula ɲɔgɔn na dɔw ma siga fiyewu k'a fɔ ko Cherif Ousmane Madani Hayidara a jɔyɔrɔ bonyana ninnu ka bilali la haut conseil islamique ɲɛmaa n'o ye Ansardine maaw ka ɲɛmaa in ye ko yɔrɔ diinɛ kɔnɔna ale mana kuma ka ban a bɛ lamɛn ɲininkali min ni maa bɛ se k'o kɛ a yɛrɛ la o ye k'a fɔ ko Suala Bayaya Hayidara yɔrɔ Cherif Ousmane Madani Hayidara y'a bani waati min na mars kalo tile 4 tɛmɛnen a bɔlen kɔ taama janna jamana kɔ kan a nanen ka bɔ États-Unis ko ji kɔni caman bolila a kɔ yan nɔ min ye Bamako pont fɔlɔ n'o ye pont de Martyrs ye o dugumana na o b'a jira k'a fɔ ko caman kɛra a kɔfɛ yan n'i y'a lajɛ limanaw nka a ka nani fɔlen
yɔrɔ yana kana Bamako yan a kun bɛ Dakar a ye tile damadɔ kɛ yen o kɛra o kɛɲɛna ni Suala Baya Hayidara yɛrɛ ka bilali ye o tile damadɔ ko Suala Baya Hayidara bilalen ale bolila joona joona ka taa min ye Sherifu Usmani Madani Hayidara ka taa kunbɛn ye yana ka se Mali la yan o b'a jira k'a fɔ ko min ye Sherifu Usmani Madani Hayidara ye hali n'a sɔrɔla imanaw kɔni a ye ko kɛ dugumana la walasa Suala Baya Hayidara bɛ se ka bila o kɔni ma a bɛ se ka siga o la nin yɔrɔ in na sabu Sherifu Usmani Madani Hayidara yana ka se Bamako yan ko Suala Baya Hayidara taara nɔfɛ Dakar o ma tɛmɛ tile damadɔ fana kan min ye Imam Banjugu Tarawele ye imanaw ale fana ka bilali o fana kɛra nin cogoya in na ka tugu ɲɔgɔn na dɔw yɛrɛ ma siga fiyewu k'a fɔ ko Sherifu Usmani Madani Hayidara jɔyɔrɔ bonyana nin ko in na nka dɔw y'a jira k'a fɔ ko ayi ko Sherifu Usmani Madani Hayidara tɛ nin ko in na a da yɛrɛ t'a la ko sariya de y'a ka baara kɛ sariya b'a yɛrɛ bolo a ka d'a ye cogo min na a b'a kɛ o cogoya la ko a na kɛ bɛnseman de ye n'o tɛ dɔw ko Sherifu Usmani Madani Hayidara imanaw k'a da tɛ nin ko in na nka limanaw fasiri ye a ka kunnafoni laban ni ɲininkali min ye o ye k'a fɔ wulikajɔ min bɛ sen na sisan Mali kɔnɔ politique ko mankanw na M5 RFP n'a ɲɔgɔnnaw ko Sherifu Usmani Madani Hayidara yɔrɔ maa don n'a a kumana a dɔ bɛ dɔ la ayiwa basigi bɛ se ka na kow la k'a bɛ se k'i da don o fana kumaw la walasa minnu fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ politique ko nasira la olu bɛ se ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ cogo min na Soir de Bamako de y'a fɔ limanaw Soir de Bamako ka kuma la Semas n'o ye Imam Mamudu Diko ka tɔn ye yɔrɔ ale cira ɲininkali min kɛra nin ye o ye ko nin ye cikan de ye ka lase ka Sherifu n k'a fɔ min ye Mamudu Diko ale lasɔmi wa yɔrɔ ale min bɛ taama na taama min ni a bɛ se k'a fɔ yɛrɛ a yɛrɛ ma taama tɛ limanaw taama min don n'i y'a d'a ma bi a bɛ segin ka na faso la sabu a kun ye a kuma yɛrɛ fɔ k'a tɛna mɛn k'a bɛ segin ka na faso la nka Imam Mamudu Diko a ka laseli k'a fɔ n bɛna faso la ani tɔn min sigilen don k'a yɛrɛ ka hakilila lafasa n'o ye association coordination des mouvements association et sympathisants de l'Imam Mamudu Diko a n'o cili kuma bɛn na nka Imam Mamudu Diko kɔni maa ye Mali la yan fɔlɔ minisiri min so min n'o ye administration territoriale ye ale de kɛra sababu ye ka ale de ye kunnafoni di ka conseil des ministres ladɔnniya k'a fɔ ko ka tɔn in ci imanaw ka sababu kɛ ko hakilila min b'u la tɔn in ma sigi o kama tɔn in cira ka da o kan limanaw Imam Mamudu Diko ko yalima fasiri n'o ye Soir de Bamako ye nin kɔni ye ko nin ye cikan de ye ka Imam Mamudu Diko lasɔmi wa k'a fɔ a ɲɛna tɔn min sigira e tɔgɔ la tɔn in a kɔni cira n'a ma ɲɛ k'i bɛ jamana kɔ kan a bɛ Algérie jamana na nin waati in na n'a ma ɲɛ ko a bɛna limanaw ko nin tɛ ka sira wɛrɛ da Imam Mamudu Diko ɲɛ yan'a ka na Mali la wa kuma de y'o ye limanaw maliden min bɛ yen ni dɔnkilidala don ale kɔni bangena Mali la yan a tɔgɔ de ko Aya Nakamura nka a sigilen bɛ Faransi jamana kan nin waati in na ko Aya Nakamura farikolo ɲɛnajɛ dɔ kan ka kɛ Faransi jamana kɔnɔna la min ye février kalo tile 28 tɛmɛnen san 2024 a baara dayɛlɛw kɛra dɔnkilidala in ni maliden don faransi-kaden don Aya Nakamura ko maaw ye kuma caman de fɔ ka ɲɛsin ni muso in ma n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ kari mars kalo tile 10 tɛmɛnen na ko maa caman de bɛ yen n'o ye extrême droite mɔgɔw ye o fana ye politique tɔn ye min bɛ Faransi jamana kɔnɔ olu de ma tɔ foyi to Aya Nakamura la ka jalakiw bɛn a ka golofimaya yɔrɔ walima a ka farafinadenya yɔrɔ walima a ka malidenya yɔrɔ u y'o yira a la u y'a yira a la k'a fɔ e ye farafin ye e tɛna se ka jɔyɔrɔ ta tulo min n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tulo min na n'o ye Jeux olympiques ye ko extrême droite mɔgɔw kɔni ma tɔ foyi to Aya Nakamura la o dun y'a sɔrɔ Faransi jamanakuntigi yɛrɛ n'o ye Emmanuel Macron ale de y'a lase k'a fɔ Jeux olympiques dayɛlɛli la ko a ka d'a ye maa min kana dɔnkili da maaw ye ka maaw nisɔndiya o ye Aya Nakamura ye nka Aya Nakamura maaw u ye siya woloma kumaw ta k'a sɛgɛrɛ a yɛrɛ ma i sigi k'i da de sabu a y'u jaabi a k'u ma a ko u bɛ se ka kɛ u tulo kɔni gerennen don nka k'a fɔ de ko ka kɛ siya woloma kɛbaa ye ko o kɔni ye fɛn de ye min ni o bɛ se ka digi u yɛrɛ la n'o tɛ k'a bɛ se ka kɛ u tulo gerennen de don n'o tɛ ko u b'a dɔn k'a fɔ ale ye maa ye bi Faransi jamana kɔnɔ ni maa min bɛ wele kɛnɛbaw kan dɔnkilidalaba fɛn fɛn bɛ wele kɛnɛ kan ni o bɛ se ka jama ɲɛnajɛ ale Aya Nakamura bɛ se ka y'o kɛnɛ kan ale ka fimaya fɔli a ma walima k'a fɔ k'a bɔra Mali la walima a bɔra farafinna k'o tɛna foyi bɔ
ale ka ɲɛnajɛ la sabu jamana kuntigi kuturu yɛrɛ o de ye nin kuma fɔ extrême droite maaw yɛrɛ ka kuma u ye kuma fɔ fo ka tila k'a juguya k'a fɔ ni Aya Nakamura n'a nana ye nin kɛnɛ in kan k'o ye faransi ko yɛrɛ de bannen ye limana o kuma de ye nin dɛ an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. An bɔra ye fasɛrɛdi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le challenger a kumana a y'a jira k'a fɔ jamana ka tamasiyɛnw bɛ se ka lakodɔn min ye jamana kalandenw fɛ n'i ye jateminɛ kɛ nin dɔgɔkun yɛrɛ la a baaraw daminɛna semaine nationale des symboles de l'État jamanaw n'i y'a lajɛ ko kalan dɔ n'o ye leçon modèle ye o bolofara dɔ jirala kalandenw na a kɛra ministre fila ɲɛna ministre min n'o bɛ kalanko kunna docteur Amadou Sy Savané ka taa se a tɔɲa ministre n'o ye min bɛ sariya kunna Mamadou Kasoge baara in kɛra olu ɲɛna kununko ntɛnɛn n'i ye jateminɛ kɛ kalanso min n'a tɔgɔ dalen bɛ Mamadou Konaté la groupe scolaire Mamadou Konaté a kɛra yen nɔ de n'i y'a lajɛ académie d'enseignement min bɛ Bamako ba numanyan fan fɛ olu ɲɛmɔgɔw tun bɛ yen ko nin ye nin ministre fila in kunbɛn bolo dayɛlɛlen imanaw ka min ye nin kalansen k'a sigi sen kan lakɔli karamɔgɔ min bɛ yen n'o ye monsieur Jara ye 9e année classe 9e année kɔnɔ n'o ye classe 9nan ye kalan in kɛra yen n'i ye jateminɛ kɛ ko jamana ka tamasiyɛn minnu bɛ yen imanaw a ka kan jamanadenw k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanden fitininw minnu bɛ yen bi ni nin kan ka kɛ laada de ye ka sigi an ka kalansow kɔnɔna la yɔrɔ dɔgɔkun kelen de taara ko k'o baara kɛ jamana kɔnɔna la n'i y'a lajɛ Mali ka jɔnjɔ n'o ye drapeau ye couleur saba b'a la vert jaune rouge o couleur kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen o bɛ min fɔ ka se k'o ɲɛfɔ maaw ye ani dɔnkili min bɛ da n'o ye Mali ka jɔnjɔ dɔnkili ye hymne national ka taa se jamana yɛrɛ ma min ye yɛrɛma hɔrɔnya min ni Mali segira k'o sɔrɔ souveraineté retrouvée ka taa se armoiries ni devises ma n'o ye Mali ka jɔnjɔn ani an ka kumakan minnu n'o ye jamana ta ye jamana kalandenw bɛ se k'o dɔn cogo min na laɲini kelen min b'a la o de ye nin ye ko kalan sigira min ye kalanden minnu bɛ yen Mamadou Konaté kɔnɔna la olu ka se ka bɔ a ko kalama i n'a fɔ jamanakuntigi colonel Assimi Goïta y'a laɲini cogo min na challenger ka kuma don limanaw min ye fasɛrɛdi sɛbɛn kelen ye a y'a jira k'a fɔ ko Mali kuranko ka se ka bɔ bolo dɔ kan ka na bolo dɔ kan min ye centrale thermique ye taji bɛ kɛ groupe ba minnu kɔnɔ an ka b'o la ka kuran bamayɛlɛma k'a kɛ n k'a fɔ ka tile bamayɛlɛma k'a kɛ kuran ye ministre min bɛ wariko kunna Alfuseni Sanu alamisa tɛmɛnen ko ale ye russiw ka cakɛda dɔw bɛ yen a y'o bisimila fédération russe o ye société dɔ ye u k'a ma ko société Nova Wind fédération russe ka nin cakɛda in nana Mali la yan u ni ministre ye ɲɔgɔn ye k'u bɛna panneau solaire n'o ye panneau ye k'olu yɛrɛkɛ yɔrɔ fila la Sanankɔrɔba ani Buguni walasa ka se ka tile bamayɛlɛma ka tile minɛ k'a kɛ kuran ye k'a di jamanadenw ma min ye kɛnɛ ka ye Danbele Madina Sisoko ministre min bɛ sirako kunna ale tun b'a kɛ ko kɛnɛ ka ye Musa Alassane Diallo ministre min bɛ jagoko ni usine ko kunna ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan a jirala k'a fɔ jamanaw centrale belebeleba fila bɛna dilan n'o ye kuranso belebeleba fila ye a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ fanga min di o ye 150 mégawatts ye o ye Buguni ta ye Sanankɔrɔba ta fana bɛna o de di n'i y'a lajɛ société Mega Wind u y'a jira k'a fɔ olu kɔni nana ka se ka na yɔrɔ lajɛ sabu u taar'u ɲɛ da yɔrɔ fila in bɛɛ kan n'o ye Buguni ani Sanankɔrɔba ye a baara tɔ tora mun ye sisan u ka ɲɛfɔli la o ye k'a fɔ wari de bɛ bɔ sisan ka baara in daminɛ u yɛrɛ ka jate la n'i y'a baara bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kalo 12 a tɛna tɛmɛ o kan Sanankɔrɔba ta in ani min ye Buguni ta in ye n'i y'a lajɛ limanaw baara in ko nin kɔni y'a daminɛnen ye yɔrɔ n'i ye Mali lajɛ bi in na kuranko gɛlɛya min b'an fɛ yan centrale thermique n'o de ye ka taji kɛ groupe la ka kuran di n'i y'a sigi 100 o 100 70 Mali kuran bɛ bɔ o de la k'a bɛna bɔ o de kan limanaw k'a bila panneau solaire kan ala k'o kɛ ɲɛta ye limanaw ale kuranko kelen in na challenger y'a jira k'a fɔ kuranko gɛlɛya n'a bɛ sɔrɔ bosobaw ka bi kalandenw fana kɛn bɛ k'u ta sɔrɔ a la kosɛbɛ ko kalanden minnu bɛ yen sanko minnu bɛ ɲɔgɔn daw la ɲina n'o ye classe d'examen ye challenger kɔni ye maa caman ɲininka kalandenw na i n'a fɔ Abdul Kader Haidara ale ye sanfɛ kalanden ye kɛnyɛrɛ kalanso dɔ la Bamako yan
a ko kurantigɛ min filɛ senna bi olu minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔndanw na dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ ka u ka ɲɔgɔndan kuncɛ kalanw olu labɛn n'a fɔra k'a fɔ ko tilegan fɛ i bɛ taa kalanso la i bɛ tile bɛ kɛ kalan na sufɛla fɛ a ka kan i ka segin ka na ka se ka hakililaji kɛ n'o ye révision ye walasa ka se ka kalan dɔw boloda ka se ka min ye ɲɔgɔndanw olu labɛn n'a fɔra k'a fɔ sufɛ yelen yɛrɛ tɛ yen yɔrɔ o y'a damana baara ye ko bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ye kalan ka negebɔ hali kalandenw na walima k'u salaya minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲɔgɔndanw na ɲina ka se ka ɲina kalan ka gɛlɛya u bolo o ye Abdul Kader Haidara ka kuma ye limanaw kalanden min fana bɛ n'o ye Aminata Tambura ye ale fana y'a jira k'a fɔ ko ale bɛ ka kalan dɔ de kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla n'o ye formation en ligne ye a bɛ ka anglais de kalan ye ale ko ale yɛrɛ tɛ se k'a ka hali bolola téléphone charger courant na kuma tɛ ordinateur ma o dun kalan min bɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ kɛ ni machines de n'o ye ordinateur ye n'a ma ye k'a fɔ courant yɛrɛ tɛ sɔrɔ ale ko ale jagoyalen bɛ ka kalan yɛrɛ a y'a jɔ fɔlɔ kabi kurantigɛ in daminɛna a yɛrɛ dan t'a la yɛrɛ n'a bɛna se ka kalan in kɛ kurantigɛ o kɔlɔlɔ y'o ye Umu Jara ale fana ye kalanden ye science série terminale exact ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko kurantigɛ in ko nin waati in na limanaw u bɛ kalan min kɛ sufɛ n'o ye révision ye ko nin waati in na olu kɔni groupe électrogène se tɛ ale somɔgɔw ye nka ko tɔrɔsilanpa min b'u bolo limanaw n'a kuma bɛɛ o de b'u bolo ka kalan kɛ limanaw k'o tɛna se ka kuran kɔni nɔna bila lɔgɔlikaramɔgɔw fana kumana ko la lɔgɔlikaramɔgɔ dɔ bɛ yen ale u y'a tɔgɔ fɔ ko Ashi Jalo ale bɛ kɛnyɛrɛ kalanso dɔ la yan ale y'a jira k'a fɔ ko sufɛ n'i bɛ taa kalan na i bɛ labɛn dɔw de kɛ n'o ye préparation ye dugu mana jɛ ka sɔrɔ ka taa o kalan kɛ kalansow kɔnɔna la nka limanaw kurantigɛ in fana kɛn bɛ ka o baaraw bɛɛ lajɛlen bali yɔrɔ énergie ko sɔrɔ bosobaw tɛ bilen hali kalanyɔrɔ la a kɛn bɛ ka gɛlɛya kɛ yen nɔ ne ka kuma tɛ limanaw an ye nin bɔ challenger kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko info matin ale kumana limanaw info matin kumana kalo barikama min n'an b'o la nin ye n'o ye sunkalo kalo ye ko minisiri min bɛ jagoko ni kuran n k'a fɔ usine ko kunna n'o ye Musa Alassane Jalo ye k'a ye jigisigi kuma fɔ min ye baloko la kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ ko balo kɔni bɛ sugu kɔnɔ bi fo k'a fɔ k'a to ten ko sabu a yɛrɛ wulila ka t'i ɲɛ d'a kan o kɛra kunungo ntɛnɛn marsikalo in tile 11 sugu damadɔ bɛ yen ani magasin damadɔ bɛ yen feerekɛlaw minnu bɛ yen n'o ye grossistes ye i n'a fɔ groupe Keita GDCM fɛ yen min ye société Kamila et frères Soka Mef société Madu Jara Sodima ani société Kuma et frères fo ka taa se Fajigila sugu commune 1 kɔnɔna la Musa Alassane Jalo ko a n'a ka minisiriso maaw bɛɛ lajɛlen wulila ka t'u ɲɛ da nin yɔrɔ ninnu kan ka fara min ye direction générale en charge de la consommation et de la concurrence n'o ye DGCC maaw ye Zedjon Dambele olu fana wulila ka t'u ɲɛ da feerekɛlaw ka nin baara ninnu kan limanaw n'i ye jateminɛ kɛ sunkalo kalo min n'a ɲɛ sigira a mɛnna Musa Alassane Jalo ka fɔ la n'o ye minisiri ye a ko bi na u bɛ se k'u disi gosi u bɛ se k'a fɔ tiɲɛna u wasara bi kosɛbɛ sabu balo a bɛ sugu kɔnɔ n'i y'a jateminɛ sukaro bɛ yen malo bɛ yen tulu bɛ yen limanaw farini bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ jagokɛlaw bolo wa ko sanni yɛrɛ t'a ban n'i y'a lajɛ groupe GDCM n'o ye Modibo Keyita ka yɔrɔ ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko min bɛ pomme de terre ye ale kilo bɛ ka feere ale fɛ yen bi dɔrɔmɛ 65 min bɛ malo ni sukaro kɔfɛ o fana caman de bɛ yen nɔ ko sanni tɛna ban min ye société Madu Jara ye Cheikh Umar Jara ka yɔrɔ ko bi na min ye sukaro tɔni 5000 ye o b'ale fɛ yen ani malo tɔni 10,000 o lasagolen b'a bolo magasin kɔnɔ o bɛ ka feere maaw ma min ye société Kaminia et frères n'o ye Soka Mef ye ale y'a jira k'a fɔ ko tɔni 25,000 ani sukaro 25,000 o fana b'ale bolo Sodima ale fana y'a jira k'a fɔ ko tɔni 45,000 malo sukaro la o bɛ yen ka taa se malo ma min ye tulu fana ye k'o fana b'a bolo fo ka wasa yɛrɛ kɛ yɔrɔ Musa Alassane Jalo ko nin labɛn kɛra a mɛnna n'o ye minisiri ye min bɛ jagoko kunna ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi yɛrɛ ka yetaw ye sunkalo kalo in kalo kelen kɔni ka na kɛ fiyewu maaw ka sɛgɛn k'a fɔ ko balo gɛlɛyara walima sanni fɛnw gɛlɛyara sugu kɔnɔna la
a ko ko bi u kɔni wasalen don kosɛbɛ ko baara in k'a fɔ de u wulila ka taa lajɛ k'a bɛ to ten sunkalo kalo mumɛ bɛɛ lajɛlen waati o waati u bɛ wuli ka jagokɛlaw cunga ni bala ka wuli ka taa lajɛ ni min ye dɔ fara a ka feerefɛnw sɔngɔ kan wa hali ni sunkalo tɛmɛna premier ministre ka yamaruya kɔnɔna la k'u bɛna lajɛ sugu fɛn sɔngɔ minnu bɛ yen ni a kɛn bɛ n ti san sɔngɔ bɛ d'a kan k'a lajɛ ka se ka bɛrɛ bɛn k'a di jamanadenw ma Saba Balo ka fasiri do limanaw an y'a bɔ info matin kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko Mali Tribune a kumana Mali Tribune ka bi kuma la n'i ye jateminɛ kɛ limanaw sunkalo kalo an b'ale la min ye dutigiw ye k'olu nin waati in na dutigiw bɛ kule la n'i y'a lajɛ sunkalo daminɛna kunungo kalo kelen alisilamɛw n'i ye jateminɛ kɛ caman bɛ yen o bɛ jimi to yen ka dumunikɛ to yen nka a jala k'a fɔ suntigɛ waati bɛɛ bɛ girin fɛn min kan o ye dumunifɛnw ni minfɛnw ye yɔrɔ o dun tɛ sɔrɔ ten limanaw f'i ka musaka de bɔ o dun bɛɛ lajɛlen bɛ da maa minnu kunna o ye dutigiw de ye Mali Tribune ko bi Mali la n'i y'a lajɛ du caman de bɛ yen bi i b'a sɔrɔ bololabaarakɛla de ka ca yen kosɛbɛ ani jagokɛlaw olu dun Mali la yan nɔ limanaw a jala k'a fɔ ni kurantigɛba min bɛ senna nin ye a kɛn bɛ ka gɛlɛya lase du caman ma o yɔrɔ la min ye dutigi caman ye caman y'a jira k'a fɔ u y'u ka gɛlɛya jira dɔw y'i kanto k'a fɔ ko tiɲɛna nkalon ka dabila ko kalo in a musaka ka bon ko nka n'i y'a lajɛ maaw k'a lajɛ ka sɔrɔ bɛrɛ bɛn u yɛrɛ ma min bɛ tali kɛ dɔw y'a jira dɔ fana ɲininkara ale ko ale kɔni bɔra ka furu kɛ sisan ale n'a muso dɔrɔn don dɔ fana ko den caman t'olu bolo olu bɛna lajɛ de ka olu maa fila dɔrɔn de bɛ sun u ka so nka u tɛna ko in ta k'a kɛ doni ye u kunna u b'a bɛrɛ bɛn u yɛrɛ ma nka limanaw a mana kɛ cogo cogo musaka kɔni a bɛ bɔ de Mali Tribune ka kuma don limanaw n'i y'a lajɛ n'an bɔra yen min ye ni fasirili sɛbɛn kelen in ka kuma la ko nin ye muso dɔ ye muso min ni a si bɛ san 29 na ale kɔni ka kiiri a tigɛra n'i y'a lajɛ Malabɔn Kulubali ko kunungo n k'a fɔ ntɛnɛn tɛmɛnen masikalo tile 4 san 2024 san 3 kaso de tun dara nin muso in kunna ka sababu kɛ mun ye limanaw ko a ye den de faga limanaw a y'a den de faga n'i y'a lajɛ Malabɔn Kulubali ko nka a bilala ka bɔ kaso la sabu san 3 kaso min tun dara a kunna a bɛ n'a fɔ a ye caman kɛ o la n'i y'a lajɛ limanaw min bɛ tali kɛ waleya ninnu yɛrɛ kɛ Malabɔn Kulubali kabi mɛ kalo tile 28 san 2021 waleya in tɛmɛna o de la ko den dɔ a na kɛ ko o de tora ji la ko dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko k'o kɛ a filɛ nin ye Joro mara la n'i ye jateminɛ kɛ ko den u y'a salo ka bɔ ji la nka limanaw n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ muso in k'ale de kɛra sababu ye ka taa den fili baji la nin cogoya la sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra gendarmerie fɛ n'o ye Joro gendarmerie ye a jala k'a fɔ ko muso in ko a sen bɛ a ko in na kosɛbɛ a ɲininkali kɔ ni a nana jɔ a la min ye Joro gendarme ye u nana n'a ye Segu limanaw k'a bila kaso la ye min ye cour d'appel min kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen o ye a ye min kɛ kaso la kabi san 2021 fo ka n'a bila sisan yɔrɔ o bɛ san 3 bɔ a bɛ n'a fɔ kaso tɔ juru kun t'a la bilen ko avocat y'a jira k'a fɔ ko a ka bila ka bɔ kaso la limanaw an b'a kuncɛ ni fasirili sɛbɛn min ye teliya la o ye Nouvelle Horizon ye Nouvelle Horizon kumana ko Mopti min ye Mopti mara ye olu ka kɛnɛyasoba n'o ye hôpital Somino Dolo ye nin waati in na ko kuranko gɛlɛya min bɛ olu fɛ yen ko groupe électrogène kelen de bɛ yen o groupe électrogène kelen ko o bɛna baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o ye urgence ye a bɛna o dɔrɔn de ta ko directeur n'o ye docteur Umaru Gindo ye ale kɔni ye laseli kɛ ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ayiwa kurantigɛ min b'an fɛ yan kuran tɛ an bolo bilen min ye groupe électrogène kelen min bɛ yan ko kalo min n'an filɛ nin ye o la nin ye maa minnu bɛ yen ni banaw b'u sɔrɔ walima n'u bɛ taa bila urgence la groupe électrogène ka bila urgence dɔrɔn ka bolo kan wa o yɛrɛ tɛ waati bɛɛ ye heure 3 walima heure 4
Limana an b'a bila yan Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔ ni Ala sɔnna sini gafew mana bɔ an na ye kɛnɛ kan k'o lakale aw ye o kuma an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.